un programme d'action gouvernementale yi la Ablaye Maïgata hakile anga nyona nasara kake i b'a ye k'a fɔ fɛn min a bɛ sigili kɛ sigiden sigisenba 8 ɲɔgɔnna kan n'o 7 ne yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ yen mais ale ko sigisen 8 mais i b'a ye k'a fɔ a y'i da tugu fɛnba caman na n'i ye fɛn min ye lakana ale ni fɛn min ye kɛlɛ yɛrɛ bolo ta k'a lajɛ o kumana a ye fɛn min fɔ bi jamana yɛrɛ transition kan ka recrutement min kɛ a bɛ bɛn Benin armée yɛrɛ kuntu dafalen ma o bɛ bɛn dugu dɔ armée kuntu dafalen ma barisabula fɛn min ye cɛ joli maa ba 15 olu kan ka taa domaine bɛɛ kɔnɔ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi bi in na drone kalanni kan i b'a ye k'a fɔ maliyɛn sifinnaka caman kan ka taa Irisi la ale ni Turki minnu bɛ taa drone yɛrɛ baara n'a kalan ani n'a tiɲɛna k'a dilan o min ye ko kura ye bi farafinna kɔnɔna la min ka dɔgɔn a tɛ farafinna armée foyi bolo bi ala bɛn'o kan an ka armée ka taa bi fɛn min ye drone yɛrɛ ka a lawulili tɛ dɛ ka tila k'a dilan n'a tiɲɛna ka tila ka ala a ka teli a bɛ caméra minnu bɛ sigi a ɲɛma ale ni a ka stationnement parce que i b'a k'a fɔ yɔrɔ dɔ de bɛ yen u bɛ sigi yen a écran lajɛ o baaraw yɛrɛ o moniteur minnu fana bɛ yen olu bɛ dilan cogo jumɛn baara taara kalan ka ko fana kan kalanbolo dɔ fana bɛ armée kɔnɔ tugun minnu fana kan ka taa o kalanbolo fana kɛ n'o ye radariw ye radari minnu bɛ yen k'a daminɛ dugumala ni sanfɛla bɛɛ la nin fana ye kalanbolo kuraw ye ka don armée kɔnɔ cɛ ba 15 in na nin bɛɛ b'a la donc nin ye hakilina ɲumanba de min n'a a diyara an ye kosɛbɛ n'o fana bɔra yen fɛn tun jikan kɛlɛ minnu bɛ jikan minɛnw bolo paquebot kura minnu nana ale ni yɔrɔ min bɛ yen ni bɔgɔdɔrɔ don o kɛlɛw bɛ kɛ cogo di i b'a k'a fɔ armée bolofara dɔ fana bɛ yen minnu kan ka tali kow fana kan n'o formation fana kan ka kɛ n'o ye hakilisigiba ye min tila ka diya an ye tuguni fɛn min ye lakana jamana yɛrɛ kɔnɔna na an b'a fɔ ma ko sécurité o bolo kan armée kɔfɛ sécurité bolo kan cɛ ba 9 fana bɛ yen olu kan ka taa o ban 9 fana na tugun force spéciale k'a fara police gendarmerie ka force spéciale kan n'o ye unité d'intervention rapide caman ye i b'a k'a fɔ force spéciale kura wɛrɛ fana bɛna créer tugun k'a fara olu kan ale ni fɛn min ye police de l'air u bɛn'o fana créer o police de l'air o ye o kɔrɔ polisi dɔw fana bɛna ta minnu bɛ taa hélico fana kalan kɛ minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ an ka film baw la an Europe jamana baw kan i bɛ an ka finitigilaka dɔw ye a bɛɛ bɛna k'a kɔnɔ polisi ni gendarme ni garde minnu bɛna intervention kɛ ni hélico ye parce que i bɛ jateminɛ kɛ ni yɔrɔ dɔ attaqué la i b'a fɔ ko ala kan kile ka taa suguba camancɛla n'a ɲɔgɔnna ninnu n'a fɔra ko polisiw kana renfort la i bɛ taa sɔrɔ circulation tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sira tɛ yen ka taa donc hélico bɛna ɲini polisiw bɛ se ka wuli cogo jumɛn ka taa intervention rapide kɛ o kumana o bolo kan fɛn min ye police de l'air fɛnɛ cɛ ba 9 na olu yɛrɛ fɛnɛ baaraw fɛnɛ kan ka créer maa dɔw fɛnɛ bɛ mun kan ka taa formation fɛnɛ kɛ tugun o kalan bolo kan fo ka n'a ɲini hôpital militaire fɛnɛ ɲinɛma ko kɔ nin kɛra hakilina ɲumanba ye k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsi n'a somɔgɔ sɔrɔsi muso sɔrɔsi den ninnu kan furakɛlikɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka ɲini ka di ninnu ma wa ka tila ka centre psychiatrique dɔ fɛnɛ k'o la tugun min ni sɔrɔsikɛ ye fagaliba caman i n'a fɔ denmisɛnnin dɔw bɛ don sɔrɔsiya la u ka baara fɔlɔ bɛ bɛn yɔrɔ ma yɔrɔ min ni sayaba bɛ se ka bɔ a la o bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ jeliba bɛ bɔn ou bien e yɛrɛ min donna i ma deli ka mɔgɔ faga i bɛ se ka kɛ sababu ye o intervention bɛ se ka fagaliba kɛ a bɛ se ka jouer hakili kan o centre fɛn min ye ka hakiliw lajɛ o baaraw fɛnɛ bɛ yen kuma dɔw la fɛnɛ u bɛ se ka fɔ yɔrɔ dɔw bɛ attaquer dɔw bɛ girin ka sɔrɔsi dɔw muso wele k'a fɔ i cɛ bɛ nin yɔrɔ la jatigɛ bolo dɔw bɛ seri ka bin donc o sɔrɔsi muso ninnu fɛnɛ olu bɛ taa nin centre ba in kɔnɔna na n'o hôpital militaire nin olu fɛnɛ bɛ furakɛ k'u hakili yira ɲɔgɔn na u k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ ale ni saya tɛ ɲɔgɔn ye sira la n'an bɔra o kɔnɔna la min diyara n'a bɛɛ ye o ye gestion des ressources humaines Mali fonctionnaire kun dama dɔn agent ka ca i b'a fɔ fonctionnaire ka ca contractuel fɛnɛ ka ca u gérer cogo i b'a fɔ logiciel dɔw ɲinina mun bɛna tali k'o bɛɛ la fonctionnaire dɔw kɛlen bɛ ka abandon kɛ dɔw fatura dɔw ye baara bila a bɛna o fɛnɛ dama dɔn walasa sara min bɛ don o baaraw fɛ olu ka se ka dɔn fɛn min ye baɲumankɛ bolo kan i bɛna k'a fɔ ɲinan dun ka fa an b'an sigi n'o ye fɛn min ye balo ɲagama n'an b'a fɔ ma ko céréale ɲɔ malo kaba tɔni miliyɔn 11 o de bɛ yen min n'an bɛ ka min kɔnɔ san 2025 la ka taa bila san 2026 o kumana 6 la fo ka taa bila min bɛna di fu falaki o kumana o yɛrɛ ti i jɔ fo tɔni 10,7 maa miliyɔn 1 ani kɔ minnu kan ka b'u sigiyɔrɔ kana basa bila kɛlɛ b'a la ka nɔgɔya zone caman na mɔgɔw b'a la ka segin ka na u bɛ segin ka na u tun bɛ bitigi minnu kɛ o tiɲɛna bɛyɛnw olu tɛ yen fo ka balo cogo d'u ma parce que n'i ma balo cogo di mɔgɔ ma i b'a k'a fɔ a bɛ segin ka tila ka a bɛ se ka don mɔgɔ juguw ɲɛna da fɛ ou bien gɛlɛya dɔ bɛ se k'a sɔrɔ ka tila ka ko wɛrɛ kɛ o maa minnu bɛ segin ka na jamana kan ka o kumana tɔni 10,7 ani 100,600 a n'a ko ka yafɛ o kan ka bila olu yɛrɛ fɛnɛ ka bolo kan tugun balo minnu bɛ yen n'olu kan ka lamara k'o bila ɲɛ o ti jɔ tɔni 80,000 ani dɔɔnin na min n'a kan ka stocké k'o bila yen o kumana an bɛ barika da gouvernement la fɛn min ye an ka sukaro ye kɔnɔnata tɛ dɛ ko an ka sukaro minnu kan ka na minnu n'an mago bɛ jɔ o la joona k'a fara an ka kɔnɔna sukaro fɛnɛ kan o ye tɔni 300 ani dɔɔnin olu kan ka bɔ kɔfɛ ka na min kan ka stocké o kɔrɔ an tɛna gɛlɛya sɔrɔ la kuranko yɛrɛ fɛnɛ bolo ma tugun i bɛna k'a fɔ tile bɛ kuran min di n'an b'a fɔ ko centrale solaire o 4 ala barika la min n'a tun bɛ sen na olu kɔni k'u ma gɛlɛya foyi sɔrɔ olu kan ka ban fɛn min ye kuranti siraw ye parce que an b'a ye k'a fɔ Mali région bɛɛ la kuran bɛ tun Kayi a tɛ Mali fan si
ka yɛrɛ courant bɛ to i b'a fɔ central caman bɛ yen pour courant dilan n'a ma fɔ ko production o yɛrɛ central dama bɛ Kayi Albatros b'o la i b'a fɔ Mayina Guinna ka taa bila Mayina ɲɔgɔn ka taa bila Ferou la o kumana courant bɛ yen mais tacogo t'a la ka na o kumana fɛn bɛ ligne 2000 ligne kilomètre 2000 ani 800 ani dɔɔni o baaraw bɛna kɛ min bɛna to rapidement 1600 ani dɔɔni o labilennen don min b'a to an bɛ bɔ heure 6 la ka na heure 19 na joona lycée fɛnɛ o caman fɛnɛ baara kana kɛ fɛn bɛ duguma kalan ye 85 o layidu taara lycée 11 université fila minnu bɛ an ka région fɛnɛ la n'o ye Segu ale ni Sikaso ye i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma bolo bɛna ba bɛna don olu fɛnɛ la tuguni donc an bɛ se k'a fɔ entre autres DGP in an bɛ se k'an sɔnni sigi kuma minnu kan kosɛbɛ ka ɲini a ka plan d'action a bɛ boli ɲɔgɔn n da tɛna se ka s'a bɛɛ ma mais ninnu de kɛra ni ka kɛ fɛn caman ye tugun cɛ 15,000 fana b'a la ka ta tugun o cɛ 15,000 o kumana i bɛna k'a fɔ kan kɔrɔ de fana dilanna kan minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ u ye kan ninnu dilan cogo min na o diyara anw ye kosɛbɛ barisabula transition bɛ daminɛ waati min na Mali armée militaire tun ye 21 régiment de mais bi fɛn min an bɛ o kumana 83 régiments d'infanterie en b'o de la bi o kan ninnu kan wɔɔrɔ kan kura avec des forteresses o kan tɛ forteresse tɛ dɔwɛrɛ foyi ye i b'a dɔn bombe dɔ b'an bolo ani kɛlɛkɛminɛn dɔ b'an bolo ani missile dɔ bɛ yen mara yɔrɔ kana k'olu la donc dugu jukɔrɔla bɛ kan minnu na o wɔɔrɔ o latigɛra Kucala San fo ka taa bila Jɛma ale ni yɔrɔ caman donc olu kan ka don la kan avec des forteresses dugumala bɛ min na n'i bɛ se ka kɛlɛkɛminɛnw mara ka tila ka a ladon olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ o yɔrɔ in na donc an b'a fɔ o kankura wɔɔrɔ o fɛnɛ latigɛra o baara fɛnɛ bɛ yen alihamudulilayi kan naani yɛrɛ ban'o la ne ma fila tora kan fila y'o la donc a y'i da don nin baaraba ninnu de la minnu bɛ yen n'a kan ka minnu na ɲɛnamaya kosɛbɛ n bɛ se ka min fɔ a ka kuma la pour un départ n ye minnu jateminɛ a la kosɛbɛ o de ye ninnu ye. Aya Boubacar Diawara maa caman bala ka ɲininkali kɛ ko yalama premier ministre ka ni lase ninnu ale ye sɔrɔsi ye premier ministre minnu tɛmɛna k'olu ye politiciens ye a caman ye politicien yalama danfara jumɛn bɛna se ka kɛ ale taw ni olu tɛmɛnenw cɛ. O danfara fɔlɔfɔlɔ ye jamana kanu de i b'a dɔn politicien fara militaire kan i b'a k'a fɔ il faut être patriote parce que politicien minnu tun b'anw bolo aujourd'hui an mago bɛ mun na ça c'est des politiciens patriotes et républicains an mago bɛ politicien de la quel qu'en soit i ka politicien mana kɛ cogo o cogo ka jamana kanu k'i la o de tun bɛ anw ka politicien cɛ i b'a dɔn sɔrɔsiya ni politicien tɛ jamana mara kalan tɛ koyi jamana kanu ka bon ni fɛn bɛɛ n'i ye Donald Trump ka o don lajɛ émirats arabes la a ye mun de fɔ a ko ko diɲɛ tɛ sɔrɔcogo bolo diɲɛ tɛ investir bolo diɲɛ tɛ waritigiw bolo ko diɲɛ bɛ jɔn bolo ko l'avenir appartient le monde appartient aux patriotes k'i faso kanu n'i kɛr'i faso fɛ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ et je pense que le général de division Ablaye Maïga tɛ manqué nin baara in kɛ la parce que fɛn min tun bɛ an ka premier ministre jɛ fɔlɔ o tun ye i b'a ye k'a fɔ pression extérieure tun b'u kan kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ fana tun ka hakilinaw bɛ hali ni hakilina dɔ ta n'i bɛ se puissance dɔ ka intérêt ma u tun b'i bali ka kɛ mais bi Mali bɔr'o kɔnɔ fɛn min ye an ka diplomatie yɛrɛ fana PAG in kɔnɔna la a da sera ma a ka acte la i b'a ye k'a fɔ AES yɛrɛ fana kɔfɛ tuguni maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ diaspora hakilina ba talen bɛ quoi olu sɛgɛrɛ barisabula ma bɛ se k'a fɔ san 2023 diaspora ye wari min ladon ça fait 700 milliards de francs CFA diaspora ka wari ladon ta kɛra o ye donc mun de kan ka kɛ bolo se ka na ni plan d'investissement ale ni banque d'investissement walasa ka diaspora accompagner baara caman na a da sera o fana ma mais i ye kuma min fɔ ko nin bɛ se ka kɛ ko parce que ko militaire don non ninnu filɛ ka hakilina mun ta a bil'i kunna ko sɔrɔsiya tɛ jamana mara la sɔrɔsi bala tɛ jamana mara la n'i ye diɲɛ duguba bɛɛ ta k'a daminɛ États-Unis ka taa bila France la ka taa bila Égypte la ka taa bila i y'a faamuya bala Rwanda la sɔrɔsi de y'a bɛɛ mara n'i bɛ diɲɛ dugu développé fɛn min na sɔrɔsi fɔlɔ de ye a mara k'a jɔ n'a ye n bɛ min fɔ aw ɲɛna aw tɛ min dɔn politicien bɛ jamana kanu a b'i jɔ drapeau kɔrɔ mais sɔrɔsikɛ bɛ si ni drapeau ye de sɔrɔsikɛ bɛ si ni drapeau ye de a bɛ si ni jamana ye ale bɛ si ni jamana a bɛ wuli ni jamana ye le premier patriote d'abord c'est un militaire ka na sigaw la voilà. Ayiwa ko an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa ONU na n t'a dɔn ni ɲininkali wɛrɛ tɛ maa wɛrɛ Toure ayiwa ok an bɛ taga ONU bi an ye kibaruya dɔw mɛn k'a jira k'a fɔ ko an ka autorité olu ye décret min ta ka se ka parti politiques ka charte ka ale sonsoro k'u ka segin u kɔ u ka min yɛrɛ y'a fɔ k'a bɛ droit de l'homme la i bɛ se ka jumɛn fɔ droit de l'homme yɛrɛ kan fɔlɔ sɔnni an ka se u ka min lase. France yɛrɛ bɔra nin mɛn in kɔnɔna la k'a ka loi dɔ abrogé an b'a fɔ o ma ko code noir o code in yɛrɛ tun b'a jira k'a fɔ ko ja anw finman yɛrɛ tun jatelen tɛ France bolo code noir awɔ depuis 1945 ja ni charia in u bɔra ka abrogé kɔsa in na ja France bɛ ko caman k'anw na a b'u ka charia yɛrɛ de kɔnɔ bon n tɛna n da don o la n tɛna n da don droit de l'homme na i ye ɲininka min na ONU ka kɛ ni dissolution des partis politiques ONU bɔra ka déclaration kɛ ne t'a commenté non n t'a commenté ne ye mɔgɔ ye ka nin déclaration ka ONU ka kumakan in partagé ni wa jara n ye nkalon tigɛ
parce que ONU sera comment en gros pour partager en be ONU jabiti ONU depuis na fort que la dissolution des partis politiques ko on est chala sosoke ONU ina de on est ONU furu sayan on est ONU furu santan saba on be ONU doit ko entrer ONU a montré ses limites au Mali ici ONU a échoué ici ONU échoué rien donc ONU veut dire qu'on a fait tout dit les droits des partis politiques mieux vaut mieux que les droits de la vie humaine Mali on s'arrête Mali est bolo français là on va bateau bon mo mo fait ma mo o revendiquer ayera ko français de bolo ko fait quand dugu jeni quand Mali daka kantique mo mo o revendiquer o mo kilo ayera ka ko soutenir par la France le Mali a porté plainte attaque une nation souveraine contre la France ONU makala to ba ni na ka bia ma basabla munu sara ça c'est des sous-hommes oluté mo donc on y veut comment pour quand même le respect des droits des partis politiques mais pas le respect quand même des droits des Maliens. Les Maliens n'ont pas les droits. Mais on y a un discours ni amen corridor. On y fait un discours mon kala, on y fait et communiquer m'keni. Amen on y doit ko foka, on y met balo kele là. Asa on y combien de non fait amen. On a to ko arrêter élection ko immédiatement. Mafuma ako ama bon en tant qu'immédiatement on le fait. Amra kono. Amra kono, am sikile meni ni koyi. Terroriste ni politicien ni soro ma dresser onima oni me balo politicien du ale ni terroriste de la akona ambe oni ninga dakuna kili oni ninga ka fo okmana ko Syrie et fait et régime que la dugu jumena Ukraine oni ninga ko Ukraine ayina ka fo ko Ukraine kutira élection ko ko passer ko okmana femi guerre be jamana kono oni mo accepter ngo okmana Ukraine ngo usanga amiya Syrie les plus grands terroristes dont sa tête a été mise en prix à 10 millions de dollars. Au terroriste créé Marfata Bachar Assad Gueye. Le même terroriste a été reçu à l'Élysée par le président français. Le terroriste Niemroy. Donc, droité, on y m'a accepté. Et aujourd'hui, transition pour la partout dissous. Ama dissous c'est un acte constitutionnel. C'est pour réformer la classe politique. Démocratie, mais c'est un coup d'État. À quelque part, la démocratie est malvenue. Ça, c'est normal. On ne peut pas élire un président et chaque fois les mandats sont écoutés. Donc, il faut voir qu'il doit y avoir une panne quelque part. Donc, le Mali est en panne politique. Ni Mali pour la partout dissous, afin de refaire les partis qui répondent à l'aspiration des Maliens. On y ça fait partie maintenant de la souveraineté de notre État. Ça, c'est les affaires internes. On y manque ingéré au là. Mais on y a une minke en bénindon. Moi, je droit pour les sciences politiques. Au bénindon. On y veut faire un appel à la révolte au Mali. On y veut une clanine en fait. Parce que nous direction militaire, politiciens doivent être dans Manguno, ils sont dans Sarana. Nous, on y a communiqué, mais il y a un peu de boisson à Manganche parce que on y va soutenir. C'est pour dénaturer le conflit, la crise malienne. Car botter aux humains, quand Mali est là, et c'est pas la crise politique qu'on a. Ni parce qu'on y veut faire intervenir. Ni autorité nous kamata ba gato gomna oda to ko angata election anya fam dugu do be ko ngata election ko kele bo fi Ukraine sa election na kele bo fi Syrie Marfata ka cheninke ko o ka temena ka bare ko daga dugu wala ko makumula mais Mali de élection mouna parce que on y veut que quel qu'en soit le résultat issu des urnes on y va contester parce que on y tire quelqu'un malama parce que Mali be terrorisme de konna on y doit aider l'autorité malienne mais attaquer parce qu'elle est de la terrorisme de la non a une maladie française autant mima on le retrouve sur nous soutenir on y bien kalam malais on y saisi contre la France on y makuma donc on y doit qu'il y ait une crise politique de pour qu'il puisse intervenir parce que on va chapitre qu'on a là et là tout allez 2% ou 0% tout va être élection son nous fait débat qu'on entre élection on te gagne mais c'est pour que ou te gagne mais on va faire mouner bodo ou pas donc te gagner moi mon trace à tout partir les militaires on a des régions là ou bien d'un bama mais où me mouna c'est pour dénaturer la crise du au Mali quand Mali crise la crise politique militaire donc na blalo qu'on a là on y va foko bon président mi so assimini mo mona élection là quel qu'en soit les résultats issus des jeunes va contester au le au gouvernement reconnu ou tout ce qui ko fait ou fond douma ka marfa douma ka moyen douma ka mercenaire douma ou be singa na Mali attaquer on y a vision for ni France n'était une déglément là ou bien élection imposée nous élection qui fait ni résident borloman de Bagola depuis 2002 ni Alassane Gueye ka corvar norme quand il fermé BCAO là ala ka hina Amadou Toumani là a ko kale ti son a voter abarko il va sarati il sanctionne jamais
la population ivoirienne. Où est Babo sur ta élection? Et résultat fait que la Babo gagne par la Cour constitutionnelle. Ou que la Marfa Takata déloger Alassane installé. Donc on y met fait qu'on y on a des mal là. Maintenant nous élection imposée quand il sera on y met élection là. Oui quel est un mandat de on y va intervenir fait. Donc nous comment nous flâner le respect des droits des partis politiques on y met sur là. Ko munu ye bâton attaqué. Ko munu saro la ko le droit est jumé. Terrorisme nous nga bâton attaqué. Ni demsenu sara. Ko demsenu nous ko droit to bula on y ma o ma ko on y na. Aba ko on y na. O kuma na ka fora ko français de ka marfa qui s'est dit terrorisme. Ali ka dossier ta conseil de ministre la ka discuter ka lajé. On y marqué. Mais elle peut communiquer aussi pour le rétablissement des droits des partis politiques parce que lui a un partenaire oui. On dit que ami mieux faut on y na. Anta ablanola bien anta ablanola sini. Parti tira à Bana. Et le gouvernement va proposer une nouvelle charte. En tant que Jonante précis. On est attendant, on est carré, pourquoi coup d'État pour pourquoi démocratie qu'on a coup d'État. Pourquoi élection Mali qu'on a le coup d'État là? Parce que les présidents sont mal élus. Et cette fois-ci, nous voulons une table rase. On veut faire qu'à Dame zéro à la case de départ, qu'à politicien chiffement nous manque là. Mali commande des sur Demsen do Wula Ninkela kono. Ni nyani kono. Politicien Djougou, Barma Obedi, Koutou Obedi. On y rebe Moro Blakana. À cette conscience de casse grina. Parce que c'est là qu'on observe, on est observateur de guerre. Donc, bi, on est bien fondé, que le parti politique a droit qu'on respecte. Donc, droit est malin au boulot. Malin Moumbala Kassachou Nikli, Français Marfa Dilina, droit au boulot. États-Unis, on y a un co avec me Wardi, à ONG, pour que tu as dit Roussouma, quand le erreur que. Au moment où erreur du Bora Malin Mounga Sayala, on y m'a oublié. On y a Kilimoya. Donc, on s'est les menus, on y gagné. Parce que on y met la protection des choux, ou blanc oui. Nous, oui là, on veut se faire fort. Terrorisme, autant on a terrorisme va avancer. Parce que terrorisme, il y aura une copie, on va attaquer Tchia Fampé. Parce que terrorisme, bang, c'est là. Terrorisme, balaka bang. Parce que, en bas, fond de maïs, il va calmer la fumée blanche. En matière de lutte contre le terrorisme, ni attaquer multiplier le recours comme Marfa Black Masera. Au cours pour des raisons sous des bébés, ça veut dire, à toi, on là-bas, nous, quand on a don, on lève Marfa Takoué, défendre, ni Sarao, ni Balolaou. Il y a des gens qui ont été ni attaqué par la multiplier. A bien qu'on a côté sous banque masera. Bon, les balaka mali konobi. Attaqué ou balaka kef en perfect. Parce que terrorisme humain, on va d'abord comment voilà, donc on va attaquer Tchia Fambé parce que terrorisme banque masera. Nous quoi bourgner là-bas dit. Bébé réuni quoi peut-être taroté mo là. Parce que follow ta so mo de nyamine mo la dugu kono. Mo tout sugudo. Mo débé de information de ma bo. Ni teranga mo bana sara donc munu dogolo no lebedon. Donc ils sont obligés de prendre les armes comme Marfata pour les défendre. Au dessus, il faut attaquer au Nimbaro aussi de Bimbi. L'armée gagne du terrain. Donc qu'est-ce qu'il faut? Il faut changer la nature de conflit au Mali, la crise au Mali. Donc au lieu de ni terrorisme qu'on a, on est sur l'intérieur parce qu'on est échoué à Malaya, terrorisme qu'elle est là. On est sur comment on fait? On est sur fort, on est avec comment? Nous les finissons, on est pour le moment, on est pour l'Arabe. On est s'entendre avec elle, là-bas, moment échec. Ailleurs, on est là, quand ministre et mission bilan, quand inventaire. À l'issue, on est dans moi son à dossier. Pourquoi l'administration a échoué? On te discute pourquoi tu es oublié. Si on a une mission façon B, après on a discuté avec une mission échouée pour éviter les erreurs. Mais le sait très bien que allez de Mali, allez de terrorisme, moi je terrorisme soutien dans les bouddhas. Tchadien on met turban meleke ka fɛn dɔw yɛlɛ ka taa dugu attaquer Tchad militaire minnu tun bɛ yan pourquoi Tchadienw bila Kidal ni Kidal kɔnɔna la dɔrɔn munna u ye Tchadienw bila Tessalit Aguelok ani Yakumola Kidal munna u tɛ Tchadienw bila yen parce que Tchadienw de bɛ u yɛrɛ déguiser en terroriste ka jigin ka taa appliquer centre kɔnɔna la munna ONU yɛrɛ convoi dɔ tun tɛ attaquer depuis ONU taara don min na balko tika sɔrɔ sa ima san sisan ka taa nu de bɛ ka gasoil essence bɛ ka sensation de la sa ka taa di mais munna ka ONU tɔn waati min na terroriste kun carburant kun b'u bolo kuma bɛɛ parce que carburant bɛ kɛ ONU mobile la u b'a tila fila ka don di terroriste ma opération Serval maliyɛnw ka taa ta k'a lajɛ en une année et 6 mois opération Serval ye san 1 ani kalo 6 de kɛ a ye carburant jeni b'a da dɔn 3 millions de litres de carburant a y'o de jeni pour 500 véhicules o bɛ se k'o jeni cogo di a y'a bɛɛ k'a don calcul kɔnɔ k'a lajɛ o kɔrɔ carburant dɔ dira terroriste ma n'a tɛ i ka dalilu ɲɔgɔn de k'a lajɛ dɔrɔn 3 millions de litres de carburant u y'o de jeni en une année et 6 mois donc c'était une manière de doter les terroristes en carburant en combustible donc u y'o caman kɛ k'o kɛ fo sa dan et aujourd'hui ONU bɛ a bɛ yɔrɔ min na sisan ONU bɛ fɛ ka politiciens na wuli de parce que a ka nin mun filɛ nin ye alerte de
ah n'ama ngunu na yuli ne ba kokoro parce que partager peut-être ah opposition va partager parce que on va faire ça ah oni mi kan soutenir parce que oni nga baral la ni be France nga baral la oni nga baral ni be États-Unis nga baral la oni nga baral imay américain ngo journal bora ka ko yaf mabala Ibrahim kata sanu ta ko ka protéger way abul ko Ibrahim na rekili Ibrahim bora ko jabi il chire avion nandi Burkina ma aka talina oh Mali fina tatu ou be faire Mali conflit parce que aujourd'hui nous m'a intervenir ni na une centaine oui puissance oui France ka puissance oui France ka influence ko bané de Afrique c'est fini donc les politiciens nous devons que ça va bien quand c'est jouer ni fagalima quand c'est toroma imu bebolé bébé France ni Côte d'Ivoire ou bebora parce que vous dites on est en intervention mais ama ni on y fait kaka na de ça sur la kabika on est akana amira bismillah quand tu es partout tu es à l'entendre jabier quoi le gouvernement ne doit même pas répondre ce genre de communiqué ne pas une gouvernement à la kamaka communiquer la jabi parce que ça c'est un non événement et bien dès que échoué s'entendre ça va il m'a dit que soumaya mobile joli mobile baoulon blanc en indoni avion kemer ça va en bidou ka inventaire ke quand tant en woro ko mbibolo et échoué et devenu il jon auma quand droit et quand on porte le droit respecté au voici que les français comme le Mali a porté plainte contre la France et ma kala de nyina ka beuma parce que Mali mou saroté ka moye donc politicien de ka moye ibismila quand t'as rétabli ni oni me minga ko ka ngai comme Mali te onina oninkan ka bismila abismila diete comme folo blene feno be abe ja onina diete comme folo blene ibe des autres jours que la sabine que état de ka quand t'as établi on est partout tu vois la position pro de gland mon taille malikoui des républicains des patriotes on a un chikou de gland ou en mot que ça c'est un acte constitutionnel pas un droit mais c'est un acte constitutionnel ou en tesram bochignol on a quoi total à tout à l'heure bi akumbe en cas président koro nale modbo keka baba modbo akumbe aleka famille la bi bi fana bena akasa ya anniversaire bi il bi se ka jumɛn fɔ Modibo yɛrɛ kan ani waati kan tɛmɛna i tun ye laɲini dɔ kɛ Modibo ko la k'u ka reconnu comme président i bi se ka jumɛn fɔ ne bɔra Modibo ka so bi Modibo ala y'a garisɛgɛ don muso saba la muso kelen bɛ yen a n'o de ye kaso kɛ ɲɔgɔn fɛ ala y'o miniji dɔgɔya joona Modibo yɛrɛ salen kɔfɛ Modibo bangera san 1915 Modibo sara san 1977 Modibo saya ni san cɛ san 48 de le 16 mai 77 le 16 mai 2025 Modibo ye den fila de sɔrɔ denmuso fila ala ye muso minnu di Modibo ma muso ninnu ma garisɛgɛ den na fana kɛra muso laban ye o muso laban o de ye denmuso fila sɔrɔ o denmuso fila kelen de bɛ balola bi n'o ye Atuma ye Modibo yɛrɛ ba tɔgɔ ma o kɔrɔmuso o de fatura en 1984 o de tɔgɔ ko Awa o Awa in o ye Modibo kɔrɔmuso tɔgɔman de nin ye ka Modibo yɛrɛ ka vie f'i ye Modibo ka sara wa 36 ani dɔɔni de kun don ka to président la Modibo to président la wa joli wa 36 ani dɔɔni Modibo ka salaire kun y'o ye donc n tɛna n da don Modibo ka vie la nka aéroport Modibo Keita stade Modibo Keita avenue Modibo Keita bi ne jigila misɛnyara awɔ munna bi n jigi misɛnyara n jigi misɛnyara min na k'a ye k'a fɔ Modibo ka pension kun ye 7000 a kun t'o bɔ Modibo salen kɔfɛ o 7000 kun bɛ tila Modibo muso saba ni ɲɔgɔn cɛ k'a ye k'a fɔ Modibo du kun t'a bolo denmuso y'a fɔ cogo min na du t'olu fa bolo u labana du min kɔnɔ u ba de y'o san kuluba en 1977 denmuso y'a fɔ cogo min na u bɛ du min kɔnɔ sisan wa non u kun bɛ du min kɔnɔ denmuso in yɛrɛ kun bɛ luwanse de la ba in de kun b'a ka so ba in de kun b'a yɛrɛ ka so kuluba ba in banali a taara denmuso in fɛ yen Elhaji Ibrahim Boubacar Keita en 2020 o de ye jamana ka so dɔ ta k'a di Modibo ma u b'o de kɔnɔ bi o kɔrɔ ala k'an kisi k'an tanga ala k'an n'a don janya ni Modibo muso laban fatura don min na u bɛ se ka denbaya in labɔ du kɔnɔ Alpha Umaru Konare ye papier dɔ ta
ka sariya dɔ voté assemblée kɔnɔ ko ka président kɔrɔw ka hakɛw la clé Modibo b'o hakɛ kɔnɔ nka n jigila misɛnyara mun na Modibo b'o hakɛ kɔnɔ ko Modibo ni i bɛka y'a bilali min kɛ forobaso min kɔnɔ n'o tun tɛ ko énergie mɔgɔw tun tɛ Modibo Keyita ka courant tigɛ ni dun ye Modibo Keyita ka gulikiba ye mɔgɔw la n b'a ka fugula ye mɔgɔw kɔnɔ ni mɔgɔw ye ka débat kɛ Modibo mankutu bɛ fɔ cogo min na ni maliyɛnw ma Modibo bila ka hakɛ kɔnɔ maliyɛnw Mali ma sumaya fɔlɔ dɛ i b'a dɔn hadamaden mɔgɔ jeli bɔnna mɔgɔ ye a ka hakɛ b'i fɛ o de y'a to ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko Kuluba man ka kɛ palais présidentiel ye ne ye nin kuma fɔ n ko mun na parce que c'est une maison coloniale la an faw de tun bɛ faga yen an bɛbɛkɛw de tun bɛ faga yen k'an ka cɛkɔrɔbaw da k'u faga yen hali sini Mali Sénégal a palais présidentiel fɛn fɛn i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen minnu hadamaden tun bɛ torturer i bangebaga fagara du min kɔnɔ i tɛ se ka jamana jɔ k'i to du kɔnɔ a ka gɛlɛn palais kan ka bɔ yen Kuluba ou bien palais so yen an kan ka ja kɔ image ɲuman ta an ma o ye ne ka faamuyali ye ne bɛ se ka fili bɛɛ n'i ka miiri don ka b'o la ka na Mali président fɔlɔ ye hali san Modibo ka sanga ma sigi a tant que ancien président ko ma kɛ Modibo ka suguya kɛra 77 Modibo su donna comme instituteur école karamɔgɔ ne bolo bi ne b'a ɲini transition fɛ u ka Modibo ka sanga sigi la cérémonie funèbre du président Modibo Keyita a ka ɲi transition yɛrɛ de ma a ka ɲi transition yɛrɛ de ma n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna denmisɛnnin min bɛ maakɔrɔba bonya don dɔ o denmisɛnnin ka maakɔrɔbaya bɛ kɛ denmisɛnnin dɔ fana ɲɛna n'i bɛ fanga la n'i ye kɔrɔlen bonya don dɔ n'i tɛ yen Ala b'a ɲɔgɔn k'i ye transition k'a lajɛ min ma kɛ Modibo kɔ ye maa tɛ kɛ transition fɛ k'anw bɔ ka k'u kɔfilɛ Modibo kɔ la u k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ ne m'a fɔ ko ka wari d'u ma ka sanu d'u ma mais u ka Modibo ka sanga sigi comme ancien président k'a photo ta k'a da hali sisan Modibo ka sanga ma sigi a comme ancien président alors que yɔrɔ tɔgɔ bɛ ka da Modibo la i ye mɔgɔ min ka président la kodɔn f'i ka pankuru jigin kɛnɛ d'a la k'i ka ballon ta yɔrɔ tɔgɔ d'a la n'a fɔra bi sirabɔ tɔgɔ dalen b'a la n'a fɔra bi ko o yangalen bɛ diɲɛ ɲɛkɔrɔ mais so kɔnɔ o tɛ yen ne ta ye ladilikan ye ne ta ye ladilikan ye Modibo Keyita kɔ ni nin mankan Modibo tun bɛ se ka résister Musa Tarawele bolo ka su bɔ a ma sɔn en 1968 Modibo bɔra kalama k'ale bɛna minɛ o Modibo minɛna fo ka taa saya s'a ma a b'a fɔ ninnu ma a y'aw calmer a ye sabali a ye sabali a ye sabali a ye sabali maa min y'o kɛ fo ka taa saya s'a ma a ye sabali a k'a lajɛ k'o bila ka hakɛ kɔnɔ n bɛ kuma fanga min bɛ sen na bi n bɛ kuma o de fɛ an k'a lajɛ an ka segin an kɔ o kɔni ye ne hakilina ye wa n'a kɛra ten fɛnɛ o ka di ne ye o ka di ne ye ne m'a fɔ Modibo somɔgɔw ye mun fɔ n ka t'o ma dɛ ne ka mɛn sanga de ma sanga cérémonie funèbre ka buru fiyɛ Modibo su kunna k'a photo ta ka yala ka est ce que b'a kalama drapeau da a Sergei kunna k'a fɔ san 48 kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la Modibo bilala ka hakɛ kɔnɔ nin kɛra transition tile bila o de ye anw ma kunnawolo ye anw yɛrɛ ka fierté y'o di au moins u b'anw fɛnɛ hakili sigi k'a fɔ anw bɛ ka jamana dɛmɛni min kɛ don dɔ n'an fɛnɛ tɛ yen jamana b'a dɔn an ye Ala ka hinɛ su la a tɛ su wuli koyi a bɛ jigiya de don ɲɛnamaw ni ɲɔgɔn cɛ ne m'a fɔ dɔ dɛ a bɛ e yɛrɛ min bɛ ka jamana dɛmɛ n'i bɛ k'i yɛrɛ di jamana ma a b'a bila i kunna don dɔ mɔgɔw tɛna ɲinɛ i kɔ o ye ne ka faamuyali ye wa ne ka conseil fɛnɛ bɛ taa o sens fɛ n'u bɛ se ka Modibo ka sanga sigi mais tɔ ninnu n da t'o la parce que n tɛ fɛn ɲɛdɔn o la mais sanga kɔni sigili ka Modibo ka funérailles kɛ comme ancien président o kɔni ye ne ka laɲini ye. a ko dun b'a ko président fɔlɔ de kun ni président fɔlɔ don kɛwale la o kan ka dɔn nafa fɛnɛ la o Modibo ye min kɛ président dɔw ma kɛ mais président dɔw bɛ ka nafa min ta bi Modibo m'o ta hali transition président bɛ ka avantage sɔrɔ ka tɛmɛ Modibo Keyita kan Modibo Keyita min ye san 8 kɛ Modibo Keyita min taamara sen na ka bɔ Sénégal ka na Mali kɔnɔ ka na ka bɔ yen ka na maliyɛnw ka indépendance ɲini k'a di k'i cɛsiri Mali ye anw bɛ fɛn fɛn kɛ an bɛ Modibo ladege de mais président bɛ yen olu ma tɛmɛ san 2 kan olu ka avantage sɔrɔ comme ancien chef de l'État o ye ne ka faamuyali n'a kɛra a ka ɲi donc n bɛ bɔ kuma la ka dugawu kɛ